Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛɛ foli dɔ ka da ka wagatiw cogoya kan a y'aw bisimila bi dɔgɔkun farancɛ kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla an ka jamana état-major général des armées a bɔra ka kunnafoniya di kɛ kura ye kunungo juma juin kalo tile 13 kunnafoniya min kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko ka sanga an ka fintigilakaw ka wuli ka jɔ ye alamisa don juin kalo tile 12 ani kunungo juma don juin kalo tile 13 u kɔni sera ka dankari kɛ banbagaci wale tigilama olu yɛrɛ kɔni na ka sanga ni fintigilakaw ka wuli ka jɔ yɛrɛ kɔni ano malam dugu o kɔnɔna la ni o bɛ kilomɛtiri 40 bɔ ɲango ɲɔni ka don agɛlɔko dugu o la ni o bɛ Kidal région kɔnɔna la hanga jamana fintigilakaw ye dankari kɛ banbagaci wale tigilamaw la o marabolo kɔnɔna la kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni kunnafoniya dira an ka jamana direction de l'information et des relations publiques des armées ni mako jirba hama fala kan ka fintigilakaw fangasi kunungo juma fana kura ye juin kalo tile 13 ko fɛn min ye jirpa ka plateforme sanfɛ ko kunnafoniya dɔw kɔni carila min na yirala k'a fɔ ko banbagaci wale tigilamaw kɔni bin kan ni wale ta ka ɲɛsin fɛn min an ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni kɛla anetif ani agɛlɔku marabolo ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛ Kidal région o yɛrɛ kɔnɔna la ka sanga ni jirpa ɲɛmayaso ka fɔli ye u ye a yira k'a fɔ ko kunnafoniya ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ye wa fɛn min ye jamu fana carila kunnafoniya ninnu kɔrɔ o fana tɛ tiɲɛ ko laɲini tɛ fosi ye ka se ka jamanadenw yɛrɛ kɔni jawuli ani ka u kamana gan ko n'o tɛ ko fɛn min ye ni banbaga binkani wale yɛrɛ kɔni ko o kuma ko tiɲɛ fosi de tɛ a la. Samarabolo kɔnɔna la ka sanga ni juin kalo tile 12 tɛmɛni sanba 2025 a yirala k'a fɔ tibi ni o bɛ san cercle o kɔnɔna la fɛn min ye camp de formation militaire min yɛrɛ kɔni bɛ a yirala k'a fɔ ka sanga ni alamisa don wuladafɛla wagatiw kɔni ye doronin dɔ kɔni kɛra sababu ye ka attaque dɔ ta ka ɲɛsin nin kan kofɔlen yɛrɛ kɔni ma min kɛra sababu ye ka ma 30 bɔɲan ko olu kɔni jogi nka ala barika la mama bɔnɛ ani na o kama mamunu kɔni jokinda u kɔni taara ka u kunda n'u ye laptaniso ka jɔna min yɛrɛ la marabolo yɛrɛ kɔni gouverneur ni o ye gouverneur de la région le colonel major Ousmane Sangare ka taa se fɛn min ye commune urbaine yɛrɛ kɔni maire ma olu ye senaboli kɛ ka taa san laptaniso ba la ka taa u ɲɛda ma jokinw kan an b'a fɔ ala ka nɔgɔya kɛ u ye. Juin kalo tile 13 o bɛ laɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔna la k'a ta ka tɔgɔ da ko journée internationale de sensibilisation à l'albinisme ni o ye maa minnu kɔni bɛ ni albinisme bana b'u la ni a bɛ fɔ o ma ko yefugew olu kɔni tɔgɔ la don o laɲɛnamaya la an ka jamana kɔnɔna la juin kalo tile 13 min na o kɛra sababu ye ka se ka sensibilisation ni o ye ɲɛfɔli ye ani ka lafaamuyali kɛ maaw yɛrɛ kɔni ye fɛn min ye yefugeya yɛrɛ kɔni ka ani u ka fɛn min insertion sociale ni a bɛ fɔ u ka se ka kolo maaw la ka fɛn min ye jɛɲɔgɔnya kɛ ni mɔgɔ tɔw ye cogoya min na. Ka sanga ni alamisa don tɛmɛni juin kalo tile 12 sanba 2025 kulikorokaw olu fɛ yen an ka jamana sinkodin dɔ ko tigilamɔgɔba dɔ ni ale Imudisi ni o ye yɛlɛko kɛla Jeli Musa Kuyate ni bɛɛ ko ale ma ko Atitu Junior ale kɔni ye fɛn min ye lajɛba dɔ kɔni kɛnɛ sigi kulikorokaw olu fɛ yen min kɛra fɛn min yɛlɛko o bina kun ka a bɛ fɔ projet ba min yɛrɛ kɔni ma ko festival du rire walima le Mali du rire ni o ye yɛlɛ Mali o ye min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka cɛbɔ mɔgɔ mugan bɔɲan ko ni olu y'u tɔgɔ sɛbɛ a ko okumu kɔnɔna la min kɛra sababu ye mɔgɔ 7 olu kɔni formation kɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ na ɲɔgɔn dan kɛ bi sibiri juin kalo tile 14 min na ni maa min yɛrɛ kɔni ye jɔyɔrɔba sɔrɔ o na gagné moto kelen o yɛrɛ kɔni na. Ka kunnafoniyaw kuncɛ an bɛ kuma an ka seko ni dɔnko tigilama min kɔni tan la arabado juin kalo tile 11 Abdoulaye Makalu ni bɛɛ ko ale ma Laure Makaveli ni ale ka janaja kɔɲɔw kɛra kunungo juma juin kalo tile 13 ka sanga ni waleya cɛjugu kɛli an ka jamana polisi lakaw yɛrɛ kɔni wulikajɔba kɔni sabati walasa ka se ka yelen da a ko kan mi okumu kɔnɔna la an ka jamana polisi ɲɛmaaba ale yɛrɛ kuma la ka sanga ni waleyaw ye min na a ye ɲɛfɔli jɔnjɔn kɔni di ka sanga ni fɛn min ye waleya yɛrɛ kɛli ye ka da kan ka sanga ni accident ye maaw ye kuma caman kɔni fɔ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ko kɛcogo la ka sɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni bɔlen don tiɲɛ fɛ nka tiɲɛ tɛ ka sanga ni polisi ɲɛmaaba ka ɲɛfɔli ye a ye a yira k'a fɔ ko Abdoulaye Makalu ni o ye Laure Makaveli ye tuma min na a wulila fɛn min ye arabado 19h wagatiw la ka taa pate feereyɔrɔ la ka taa i ka commande kɔni kɛ min yɛrɛ la a seginna ka na a ka commande minɛ wagati min na o y'a sɔrɔ a bɛ mobile kɔnɔna la a ye a minɛ ko a bɛ taga par sabula fɛn datugulen don a m'a dayɛlɛ a
tagalen kɔfɛ a y'a dɔn k'a fɔ ko jaba b'a la min n'a kun y'a fɔ ko jaba kana ka a ka papier kɔnɔna la ka d'a k'a yirala k'a fɔ Abdulaye Makalu allergie b'a la jaba o la min b'a yira k'a fɔ ko a tɛ se ka jaba don sinon a bɛ ko dɔw kɛ a farikolo la min ne kɛra sababu ye a segila kana min kɛ a nana ni kuma farimanw cɛman ye k'a fɔ papier feerela denkɛ ma ka d'a k'a ka commande kɛ wagati o de tun bɛ papier feere yɔrɔ la wa a segila kana wagati min na o de tun bɛ yen nɔ min na u ka kumaw taara ɲɔgɔn kan ka d'a kan tajuru saraw bɔla kumaw kɔnɔna la min na fɔ u y'u bɔ ɲɔgɔn kan o kɛra min na ko y'a sɔrɔ maa wɛrɛw bɛ kɛrɛfɛ minnu y'u sen don kɛlɛ in yɛrɛ kɔni na tuma min na a y'a ye k'a fɔ jama bɛ ka lawara kosɛbɛ a bolila ka don a ka mobili kɔnɔ k'a fɔ ko a bɛ a yɛrɛ ɲini baatɔ k'a taara ni mobili ye kɔ kan a taara se maa dɔw ma yen nɔ a tilala k'a fɔ ko a bɛ taa ni mobili ye ɲɛfɛ tuguni ka i yɛrɛ ɲini ko o de senfɛ a donna musokɔrɔba la ka sɔrɔ a ma da wa kama ko ka d'a kan n'i y'a mɛn bi mobili boli ka don mɔgɔ la ɲɛ b'a la de k'a ko ɲɛ tɛ musokɔrɔba la nka o kɛra yɔrɔ min na ko maa bɛɛ mɔgɔw ma u kɔni ye a sama ka bɔ mobili kɔnɔ k'a ci fo ka taa se a yɛrɛ kɔni bɔnɛni ma ani o la ka sanga ni polisi ɲɛmaa ka fɔ ye o ye a yira ka fɔ ni wagati in na fɛn min ye an ka jamana fangatigiw ni sariyatigiw bɛ u ka baara la nin ko in na ko maa 60 bɔɲɔgɔn ko olu de kɔni welela nin wagati in na k'olu bila kɔgɔbana ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔni sɛgɛsɛgɛli kun ka cɛ wa o kɔfɛ moto caman ani mobili caman ni fana kɔni minɛ la o kama an ka jamana ɲɛmaaw ni o ye lakana tigilamɔgɔw k'u bɛ welemada kɛ ko bɛɛ lajɛlen ka da fanga la mɔgɔ kana i ka kiiri tigɛ i yɛrɛ ye an b'a fɔ ala ka hinɛ kɛ Abdulaye Makalu la Mali kunnafoni bɔlɔ sira lajɛbagaw ni de bɛ dansigi kɛ aw ka bi dɔgɔkun furacɛ kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an mɛn ɲɔgɔn na wɛrɛ ala k'an si jɔ ko makɔnɔ